والتكبير والتحميد. رواه ابن حبان رحمه الله. كما في حديث القدسي: الصوم لي وأنا أجزى به، إنه ترك شهوته وطعامه وشرابه من أجلي. وقال تعالى: والفجر وليال عشر. وقال تعالى: ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وقال تعالى، وقال سبحانه وتعالى: صيام يوم عرفة احتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والتي بعده. وقال تعالى: ويذكر اسم الله في أيام معلومات. Tanu bɛɛ lajɛlen bɛ Allah subhanahu wa ta'ala ye, barikada bɛɛ lajɛlen b'a ye. An bɛ tanga ɲini a fɛ, ka dɛmɛ ɲini a fɛ, ka jurumu yafa ɲini a fɛ, a k'an jurumu yafa, ka tanga ɲini a fɛ, a k'an tanga ka bɔ an ka kɛwale jugu tɔɔrɔ ma ani an yɛrɛbakun tɔɔrɔ, ka d'a kan tɔɔrɔ man jugu hadamaden ma ka tɛmɛ a yɛrɛbakun tɔɔrɔ kan. O kama sa, an b'a ɲini a fɛ, a k'an tanga ka bɔ an yɛrɛbakun tɔɔrɔ ma. Tɛmɛn kɔfɛ, i k'a dɔn ni Allah subhanahu wa ta'ala ye jɔn mun kanda, filibaga tɛ sɔrɔ o tigilamɔgɔ la. N'a ye min fana lafili, kandabaga tɛ sɔrɔ o tigilamɔgɔ la. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, a kana fili, a k'an kanda, a k'an fara jɔn kandalenw kan. O tɛmɛn kɔfɛ, an bɛ seereya k'a fɔ batoma foyi tɛ yen fo ale Allah subhanahu wa ta'ala kelen pe. N'a bato b'i nafa, n'a batobaliya o b'i tɔɔrɔ. Fɛn wɛrɛ i t'a bato, nka i b'a bato, o bato tɛ se k'i nafa i n'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ale bato b'i nafa cogo min na. Walima i bɛ se ka fɛn wɛrɛ bato, o bato tɛ se k'i tɔɔrɔ i ko n'i ban ka Allah subhanahu wa ta'ala bato, a batobaliya o b'i tɔɔrɔ cogoya min na. O tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ seereya k'a fɔ an kuntigi Muhammadu, Allah subhanahu wa ta'ala ka jɔn don, a ka ciden don. An b'a ɲini a fɛ, a ka nɛɛma ni kisi jidi a kan, a n'a sodugɛw, a n'a ka sahaba sanimaw, ani maa minnu tugura kɔ ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se alikiyamati jɔdon ma. An bɛ Ala deli, Ala k'an fara o jamakulu sugandilen kan. O kɔfɛ, Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ alikuranaba in kɔnɔ ko: ya aw mɔgɔ mun dara Ala la ka da sagakunu la, aw silamɛw de ko don, aw muminiw de ko don, k'a ye siran Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ, a siran ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. A kana sɔn saya kana aw fiyewu fo ka taa sɔrɔ a y'aw bolo ale Allah subhanahu wa ta'ala. O kɔfɛ, a y'aw wele kuranna aya wɛrɛ la tuguni: aw silamɛw de ko don, aw mun dara Ala la ka da sagakunu na, k'a ye siran Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ, a ka foli kɛ sɔgɔba kuma la. Yuslih lakum a'malakum. O n'o kɛra, ale Allah subhanahu wa ta'ala a b'a ka baaraw ɲɛ. Wa yaghfir lakum dhunubakum, a bɛ yafa a ka jurumu kɛlenw na. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ko ni maa min tugura Ala ni a ka ciden ko, Allah subhanahu wa ta'ala ko i k'a kɛ cogo min na, a ko i ka mun to yen, k'o to yen. Ala kira sallallahu alaihi wa sallam a ko i ka mun kɛ, ayi, a ko i ka mun kɛ, i k'o kɛ. A y'i yamaruya ni mun ye, i k'o kɛ. A ko k'i ka mun to yen, i k'i yɔrɔ majanya ka b'o la. Ko ni maa min tugura Ala ni a ka ciden ko nin cogoya la, faqad faza fawzan azima, o danganiya ɲɛma, olu tigilamɔgɔw de ye yɔrɔ sɔrɔ, yɔrɔ mun ka bon, olu tigilamɔgɔw de ye yɔrɔbatigiw ye alikiyamati don. Don an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, a k'an fara o ni yɔrɔbatigiw kan. O tɛmɛn kɔfɛ, Ala tanu kɔfɛ ani Ala waleɲuman dɔn o kɔfɛ, an y'a kanu ka ɲɔgɔn hakili lajigin Allah subhanahu wa ta'ala a ka kalo barikalen. An filɛ o kalo barikalen mun kɔnɔna la, n'o ye seliba kalo ye, a tile 10 fɔlɔ, Alakira sallallahu alaihi wa sallam a ye fusamantiya kow de fɔ a la. An y'a kanu ka ɲɔgɔn hakili lajigin o de la, ka d'a kan Allah subhanahu wa ta'ala ko o hakilinajigin minnu filɛ nin ye, tanfa'ul mu'minin, k'a bɛ mu'miniw de nafa. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'a nafa bɔ hakilinajigin na. Hakilinajigin ninnu, Ala k'u kɛ k'an ka limaniyaw jidi. O tɛmɛn kɔfɛ, Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ y'i kale seliba kalo a tile 10 fɔlɔ in na. O kɔrɔ b'a yira tile 10 fɔlɔ in wagati barikalen don. Allah subhanahu wa ta'ala b'a ma kuranɛba in kɔnɔ: wal fajr. Allah subhanahu wa ta'ala y'i kale fajiri seli la. O tɛmɛnen kɔfɛ, a ko cogo di? Walayalin ashir, ani seliba kalo tile 10 fɔlɔ n'an filɛ o de kɔnɔna la. O kɔrɔ b'a yira o tile 10 min filɛ nin ye, wagati barikalen de don, wa a bɛ lahɔrɔma kalo de kɔnɔ. Alakira sallallahu alaihi wa sallam, a fana ye fisamantiya bɔ o fɔ a la. O de kama sa, an y'a kanu ka ɲɔgɔn hakili lajigin olu dɔw la. Alakira ko a ma sallallahu alaihi wa sallam, Ibn Abbas ka hadisa la, a ko a ma cogo di? Ma min ayyamin amal salih fihi ahabbu ila Allah wala jihad fi sabilillah. Qala qalu ya rasul Allah, wala jihad fi sabilillah. Qala wala jihad fi sabilillah illa rajul kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bi shay. Alakira ko sallallahu alaihi wa sallam, a ko ale ma don ye don minnu n'u ka di Allah subhanahu wa ta'ala, n'u baara ɲuman ka di Allah subhanahu wa ta'ala ye ka tɛmɛ nin seliba kalo tile 10 fɔlɔ in kan, ka wuli ka jɔ ka baara ɲuman k'a kɔnɔna la, ka sarakati bɔ k'a kɔnɔna la, k'ale ma don ye don minnu n'u baara ɲuman ka di Allah subhanahu wa ta'ala ye ka tɛmɛ nin don kan. O kɔrɔ b'a yira tile ni an filɛ nin tile 10 in kɔrɔ, tile 10 in wagati barikalen de don. I n'a fɔ an delila ka kuma suw ta kan cogo min na, su minnu ka fisa ni su bɛɛ lajɛlen ye, o ye sunkalo su 10 labanw ye. Don kelen b'o la, n'o ye Laylatul Qadr ye, o ka girin ka tɛmɛ 9 bɛɛ lajɛlen kan. Wa nin fana bɛ ten, nin tile ninnu de ka fisa ni tilew bɛɛ lajɛlen ye. Wa don kelen b'o ale fana kɔnɔna la, n'o ye Arafa don ye, o fana ka girin ka sago 9 bɛɛ lajɛlen kan. O kama sa, Ala kira ko ale ma don ye don minnu n'u baara ka di Ala ye ka tɛmɛ nin tile 10 in kan. A kɛlen k'o ko tuma min na, a ka sahabaw y'a ka ma: ya Rasulallah, ya Ala ka ciden, wala jihadi fi sabilillah, e bɛ fɛ k'a fɔ maa min ye wulikajɔ kɛ ni tile 10 in kɔnɔna la, ni baara ɲuman kɛlen, ni na sarakati bɔlen, ni nafila seliw ye, e bɛ fɛ k'a fɔ o tigilamɔgɔ o ka girin ka tɛmɛ maa kan, maa min ye bamuru ta ka taa kɛlɛ kɛ yaasa Ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ ka sankɔrɔta, e bɛ fɛ k'a fɔ nin tigilamɔgɔ ka girin n'o ye wa? Ala kira ko awɔ, k'a ka girin n'a ye. Ko fo n'a kɛra jihadukɛla de. An bɛ ka jihadu fɔ, o ni bandi jihadu b'an fɛ yan, o kelen tɛ. Ka d'a kan e ko k'e bɛ jihadu de la, e nana bon ci mɔgɔw la wagati kelen ka mɔgɔw to fajiri seli la. An ka t'o jihadu ma. An kan bɛ jihadu min kɛra yalasa ka Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ sankɔrɔta. A ko awɔ, maa min ye wulikajɔ kɛ ni baara ɲuman kɛli ye nin tile 10 in kɔnɔna la, k'o tigilamɔgɔ ka girin ni jihadukɛla ye. Ko fo n'a kɛra jihadukɛla de, maa min taatɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la, a taara ni a ka nafolo ye, a yɛrɛbakun taara jihadukɛyɔrɔ la, thumma lam yarji' min dhalika bi shay'in, a yɛrɛ ma segin, kuma tɛ a ka nafolo ma, a bɛɛ lajɛlen tora kɛlɛdaga la, ko ni jihadukɛla ye, k'o de ka girin ni maa ye, maa min ye wulikajɔ kɛ ni tile 10 in na ni baara ɲuman kɛli ye, ni sarakati bɔli ye, ni kuranɛkalan ye, ko nin dɔrɔn de ka girin n'a ye, ko sinon nin donw na maa si ma girin ni a tigilamɔgɔ ye. Alakira ko a ma hadisa wɛrɛ la tuguni, k'ale ma donw ye don minnu n'u ka bon, n'u baara ɲuman ka di Allah subhanahu wa ta'ala ye ka tɛmɛ nin tile 10 fɔlɔ in kan. Nin tile 10 fɔlɔ in, a baara ɲuman a ka di Allah subhanahu wa ta'ala ye, a kuranɛkalan a ka di Allah subhanahu wa ta'ala ye, a sarakati bɔli a ka di Allah subhanahu wa ta'ala ye. Ko ni nin kalo in jɔra, k'an ka cayali kɛ la ilaha illallah fɔli la, ani Allahu akbar fɔli, ani alhamdulillahi fɔli. O ye jumɛn? Kabini kalo in jɔra, ka fɔli kɛ Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ko ni kalo in jɔra, ka wuli ka jɔ kɛ ni kuma sanuman fana ye, fo k'o fana ka di Allah subhanahu wa ta'ala ye. Wa o cogoya de la, ni maa min bɛ fɛ ka tile 10 in k'a tɔnɔbɔ ni baara ɲuman kɛli ye, dɔnnibaaw ye sini ɲɔgɔn ka kɛ ɲɔgɔn sanfɛ ka taa baara ɲuman ta ɲɔgɔn na, ka wuli ka jɔ kɛ n'o ye. Munna a kɛra 10 ye? N'i ma se ka dɔ kɛ, i na se ka dɔ kɛ. Nka e silamɛ kɛ, e silamɛ muso, e de ta kana kɛ ni baara ɲuman ta in k'e ma se ka hali kelen b'o la, hali n'a sɔrɔ faamaw de yɔrɔ ka ca a la wagati dɔ la. Nka i jija, taw fana bɛ yen, i fana ka wuli ka jɔ kɛ n'o don ye. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, faamuko ɲuman Ala ka d'a ma. O baara ɲuman fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn? Ada'il hajji wal umra. O de ye ka wuli ka jɔ kɛ ni hiji ye, n'a se kɛr'i ye, ka taa Ala subhanahu wa ta'ala ka so, ka taa hiji. Ka d'a kan hiji fana tɛ ɲɛ wagati wɛrɛ la ni nin kalo in kɔnɔna tɛ. O O kama sa, n'a se kɛr'i ye, i ka wuli ka taa Allah subhanahu wa ta'ala ka so ka taa hiji. Wa o hiji min filɛ nin ye, ala kira sallallahu alaihi wa sallam ko ni maa min wulila ka taa hiji la, hiji ɲɛna, a kɛcogo ɲɛna, hiji minɛna, ko sara foyi t'a la fo n'a kɛra alijana don ye. Laysa lahu jazaan illa aljanna. Ko sara foyi t'a la fo n'a kɛra alijana donni ye. An ka maa minnu taara hiji la, an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, ala k'u ka hijiw minɛ, ala k'u ka hiji kɛ hiji don hajjul mabrur. O dɔ ye jumɛn? O de ye umura kɛli ye kalo in kɔnɔna la. Yanni kalo in ka ban, n'a nɔgɔyara i ma ka wuli ka taa umura la, a umura fana ani kalo wɛrɛ umura tɛ kelen, ka d'a kan lahɔrɔma kalo de don. O ye sigiyɔrɔma fɔlɔ ye. A sigiyɔrɔma filanan, o ye jumɛn? O de ye ka wuli ka jɔ kɛ ni sun donni ye. Fantan bɛ se k'o kɛ i n'a fɔ faama fana bɛ se k'o kɛ cogo min na, ka wuli ka jɔ ni sun donni ye. Ma tayassara minha, min nɔgɔyara i ma, o don. Tile 2 de nɔgɔyara i ma, o sun tile 10 in kɔnɔ, a ka ɲi. Tile 1 de nɔgɔyara i ma, a sun a kɔnɔ. Walima k'a bɛɛ lajɛlen sun ka taa bila fo a tile 9nan na, o de nɔgɔyara i ma, o bɛɛ lajɛlen sun. O sun min filɛ nin ye, ala kira sallallahu alaihi wa sallam a k'a ma hadisa kudusi la, a ko Allah subhanahu wa ta'ala ko k'o sun min filɛ nin ye dɛ, wa ana ujza bihi, k'ale Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ de bɛ o sun ka baraji di. Ko ka d'a kan taraka shahwatuhu wa ta'amuhu wa sharabuhu min ajali, k'a y'a negela, maa min ye sun don, k'a tigilamɔgɔ y'a negela to yen, k'a ka ji minni to yen, k'a ka dumuni dunni to yen, ale Allah subhanahu wa ta'ala de kama. Parce que n'a tigi taara ɲɛgɛn na, a bɛ se k'i dogo k'a tigɛ, nka a y'o bɛɛ lajɛlen to yen k'a don ale Allah subhanahu wa ta'ala de kama. K'o kama sa, k'ale Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ de ye sunkɛla ka baraji d'a ma. O kɔrɔ b'a jira mɛlɛkɛ tɛ a baraji d'a dɔn, kuma tɛ hadamaden ma. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, sun doli tile 9 in kɔnɔna la, an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, ala k'a nɔgɔya an ye. N'an y'o don, an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, ala k'u minɛ an ye. O kɔfɛ, ni maa min yɛrɛ ma se ka tile 3 sun, tile 5 sun, tile 9, i ma se k'o bɛɛ lajɛlen sun, nka i jija don kelen bɛ don kɔnɔna la, tile 9 kɔnɔna la, i jija i k'o sun don, n'o ye arafa don sun ye. O fana ka girin ka sago tile 9 in bɛɛ lajɛlen la. I jija i k'o don, ka da Allah subhanahu, ka da ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka hadisa dɔ kan. A ko ni maa min ye arafa don sun, ahtasaba ala Allahi an yukaffira sana allati qablahu wallati ba'dahu. Ko ni maa min ye arafa don sun, ko Allah subhanahu wa ta'ala bɛ san 2 jurumu k'a b'o de yafa i ye. San mun tɛmɛna, a b'o jurumu yafa, ani san mun bɛ ka na, a b'o o jurumu yafa. I jija, i ma se ka tile 9 in bɛɛ lajɛlen sun, e silamɛkɛ, e silamɛmuso, i jija arafa don in kana na ka tɛmɛ i la ten i n'a fɔ don lankolon dɛ. Ka d'a kan ala kira mantɔn si caman t'o la. Ni mun si janyana san 70, a mun bɛ 100 sɔrɔ, o de ka dɔgɔ. Nka ala kira a ye nin baara ɲuman ninnu k'u sigi ɲɔgɔn sanfɛ, baara fitinin, i bɛ baraji belebeleba sɔrɔ. An k'an jija nin don sugu kana tɛmɛ an na i n'a fɔ don lankolon, o tɛ a kɛcogo ye. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, faamu ko ɲuman, ala k'a d'an ma. Sigiyɔrɔma sabanan, o ye jumɛn? O de ye ka wulikajɔ kɛ ni zikiri kɛli ye kalo in kɔnɔna la. I n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na, kabini kalo in jɔra, ka wulikajɔ kɛ ni zikiri kɛli ye. O zikiri mun ka fisa n'a bɛɛ, an bɔra k'o de fɔ sisan, n'o ye Allahu akbar, Allahu akbar, ka taa bila a laban. Faamu ko ɲuman, ala k'a d'an ma. Ka da Allah subhanahu wa ta'ala ka kumakan kan, a ko wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat. An ka Allah subhanahu wa ta'ala kuma nin don lakodɔnnenw na. Fasarikɛlaw caman y'a fasari ko o don lakodɔnnen, o don lakodɔnnen minnu filɛ nin ye dɛ, k'o ye nin tile 10 fɔlɔ de ye. Wa ala kira ka sahabaw tun kɛra, ni kalo in kun jɔra, u kun bɛ don sugu kɔnɔnaw la ka foli kɛ. Ibnu Umar ani Abi Hurayra, u kun bɛ don sugu kɔnɔnaw la ka takbiratu fɔ kɛ, ka la ilaha illallah foli kɛ, ka alhamdulilayi foli kɛ, maaw b'a f'u nɔfɛ. Wa e silamɛkɛ, e fana bɛ ten. I b'i ka mobili kɔnɔ wa, walima i b'i ka moto sanfɛ wa, walima i b'i ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ la wa, walima e denbayatigi, i b'i ka du de kɔnɔna la, i jija i k'a fɔ ni dudenw y'a mɛn, yalasa u n'a fɔ i nɔfɛ. O ye, o fana ye ala kira ka suna de ye. Walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. O tɛmɛn kɔfɛ, a naaninan, o de ye tuubi kɛli ye kalo in kɔnɔna la. I jija ka tuubi, k'i sogi, k'i kɔsegi ka taa Allah subhanahu wa ta'ala ma. Ni tuubi kɔnɔna jɛlen, n'a sɔrɔ i bɛ baara jugu min na, i ka tuubi k'i kɔsegin Allah subhanahu wa ta'ala. Tuubi kɔnɔna jɛlen, a kana kɛ da la tuubi ye. I k'i jija ka tuubi k'i kɔsegin ka bɔ i ka jurumu bɛɛ lajɛlen na, k'i kɔsegin ka taa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka d'a kan kalo in filɛ nin ye, kalo barikama don. A baraji bɛ dubile cogo min na, jurumu fana o bɛ dubile o cogoya de la. I jija, i ma kɛ baara ɲuman kɛla ye kalo in kɔnɔna la walima tile 9 in kɔnɔna la, nka ka kɛ Ala fana ye a tile ninnu kɔnɔna la. Ka da Allah subhanahu wa ta'ala ka kuma fala tadhlimu fihinna anfusakum, an kana Ala sɔsɔ ye a tile ninnu kɔnɔna la. Baraji bɛ dubile cogo min na, jurumu fana o bɛ dubile ten. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, tuubi ɲuman kɛli, Ala k'a nɔgɔya an ye. N'an y'an ka tuubi kɛ, an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'a minɛ an ye. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. اللهم وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظلم وكبره تكبيرا. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. عن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم هلال ذي الحجة وأراد أحدكم أن يضحي فليمسك عن شعره وأظفاره، وفي رواية: فلا يأكل من شعره ولا من أظفاره حتى يضحي. وقال تعالى: ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. Tanu bɛ Ala subhanahu wa ta'ala ye, barikada bɛɛ lajɛlen b'a ye. Ale Ala ma minɛli kɛ a yɛrɛbakun ye, furumuso la den kuma tɛ yen. O ye hadamadenya ka taga cogo de ye. I bɛ furu yalasa i na den sɔrɔ ani dɛmɛ k'i ka ko jalalatigɛ. Allah subhanahu wa ta'ala saniyalen don ka bɔ o ma. Wa a ma minɛli kɛ a yɛrɛbakun ye minisiri la walima dɛmɛde la walima kakɔrɔ sigi la yalasa k'a dɛmɛ k'a ka kow jalalatigɛ. Ale masa bonyana, bonya kɛnfɛ se ale na. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, a ka nɛɛma ni kisi jidi an ka cidenba in kan, a n'a sodunkɛw, a n'a ka sahaba sanimaw, ani maa minnu tugura kɔ fo ka taa se alikiyamati jɔ dɔ ma. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, a k'an fara o jamakulu sugandilen kan. O tɛmɛn kɔfɛ, a duurunan, o ye jumɛn? O de ye ka wuli ka jɔ kɛ ni baara ɲuman kɛli ye nin tile 10 in kɔnɔna la. Baara ɲuman kalite ka ca, i n'a fɔ nafila seli, i n'a fɔ kuranna kalan, walima i n'a fɔ ka ɲɔgɔn yamaruya ni ɲuman ye, ka ɲɔgɔn fataniya ka bɔ kojugu ni kɔnkɔnɛw bɛɛ lajɛlen na, ka ɲɔgɔn yamaruya ni ɲuman ye, ka ɲɔgɔn fataniya ka bɔ kojugu ni kɔnkɔnɛw bɛɛ lajɛlen na, ani sarakati bɔli, k'o kɛ k'o caya kalo in kɔnɔna la. O sarakati bɔ dɔ ye jumɛn? I n'a fɔ an ɲɛsinnen filɛ seli de ma. Ni se kɛra ka lahiya san k'a di maa min ma, n'a se t'a ye, i b'a san ka d'o ma, walima ka yatimadenw, n'i bɛ yatimaden dɔ dɔn, i b'i jija k'olu ka selimafini walima k'u ka musaka misɛnnin olu k'u ye. O bɛɛ lajɛlen, o ye sarakati bɔli ye. O bɛɛ lajɛlen, o ye baara ɲuman kɛlen ye. A wɔɔrɔnan, o ye jumɛn? O de ye takbirul muqayyad. O de y'an ɲɛsinnen filɛ seli ma, k'a ta arafa don fajiri ka taa bila fo seli tile naaninan na, takbiratu fɔ dɔ bɛ kɛ seli wagatiw kɔfɛ. I jija i ka kɛ o fana kɛbaga ye. A kɛra i selila jama la o, walima i selila i kelen na o, i jija i k'o kɛ. I n'a fɔ an bɔra ka takbiratu fɔ min kɛ, n'o ye Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, ka taa bila a laban. N'i tɛ se, i jija i ka fara maaw ka misiri la seli wagati kɔfɛ, u b'a fɔ. N'i bɛ se fana, ni seli kelen na, i jija i ka kɛ o fɔbaga ye. A wɔɔrɔnan, a wolonfilanan, o de ye lahiya kantigɛli ye. N'a se kɛr'i ye ka lahiya san k'a kantigɛ, o ye an fa nabila Ibrahim ale ka suna. I n'a fɔ kumana min na a y'a laɲini k'a b'a denkɛ Ismaïl kantigɛ k'a kɛ lahiya ye. Allah subhanahu wa ta'ala ko wa fadaynahu bi dhibhin azim, k'a y'a kunmabɔ ni kunmabɔli fɛn belebele. Dɔnnibaga dɔw ko k'o ye saga de ye. I jija ni lahiya fana se kɛr'i ye, i k'o fana san k'o kantigɛ. Nka i jija lahiya wari a ka kɛ wari ɲuman de ye, i n'a fɔ an ka alimami an n'an ka cɛkɔrɔbaw b'a fɔ cogo min na. Kamara, n'i taara lahiya san ka jouer so la, ka gagner so la, ka t'o don lahiya la, ko lahiya t'i bolo, ko so de b'i bolo. Wa a b'o cogoya de la, i jija lahiya wari a kana kɛ wari nɔgɔlen ye, a ka kɛ wari ɲuman ye. O de ɲininen don, o de ka ɲi. Wa n'i ye wari nɔgɔlen yɛrɛ don lahiya la, o ye ka lahiya ko saboter de. I jija lahiya wari a ka kɛ wari sanuman de ye, o de ka ɲi. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu la yuqbalu illa tayyib. Allah subhanahu wa ta'ala a ka sanu, a tɛ fɛn minɛ fɛn mun tɛ fɛn sanuma ye. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli faamu ko ɲuman Ala k'a d'a ma. O lahiya kantigɛ min filɛ, Ala kira sallallahu alayhi wa sallam a yɛrɛ fana k'a sabatira la k'a ye sagaden fila k'o kantigɛ k'o kɛ lahiya ye. O lahiya kantigɛ min filɛ, o b'a yira ko an ka nabi ɲumanw ka sunna de don. A seeginnan, o ye jumɛn? O de Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko ni maa min y'a laɲini, Umu Salama ka hadisa la, k'i bɛ lahiya kantigɛ, ko kabini kalo in jɔra, i b'i yɛrɛ minɛ i kana na i kunsigi di walima k'i sɔɔni tigɛ. Wa dɔnnibaw ko maa min fana ni a laɲini b'i la k'a lahiya kantigɛ, nka a se t'i ye, k'a bɛ bɛn e fana k'i yɛrɛ minɛ ka fara o tigilamɔgɔw kan. Allah subhanahu wa ta'ala ye fɔnɔseri masa ye. Ni a surunyana walima i yɛrɛ labanna k'a sɔrɔ, i b'a kantigɛ i n'a fɔ tɔw fana kan k'a kantigɛ cogoya min na. Faamu ko ɲuman Ala k'a d'a ma. A kɔnɔntɔnnan, o ye jumɛn? O de ye an k'an jija selikɛnɛ bɛ bɔ yɔrɔ min na, an k'an jija ka t'o o sɛgɛrɛ. Silamɛkɛ, silamɛmuso, i jija ka taa selikɛnɛ a bɛ bɔ yɔrɔ min na, ka taa o yɔrɔ la. I ta kana kɛ maaw ta de, maa minnu ni sɔgɔko kɛlen bɛ ka fa olu la. I ta kana k'o ta yɛrɛ ka fɔ salamu aleykum, salamu aleykum, u bɛ wuli k'u kɔ bugɔ. O tɛ a kɛcogo ye. I jija i ka sigi ka kutuba lamɛn. Yamaruya bɛ kɛ ni minnu ye, i b'olu lamɛn. Balili bɛ kɛ ka bɔ fɛn minnu ma, i b'olu lamɛn. I k'i jija ka dugawu kɔnɔ. Ni dugawu banna, i bɛ wuli ka taa so. Nka i ta kana kɛ maaw de i n'a fɔ san tɔw la a bɛ kɛ cogoya min na, alimami b'a fɔ salamu aleykum, salamu aleykum, dɔw tɛ kutuba lamɛn, u bɛ wuli ka taa so. O tɛ a kɛcogo ye. I jija i ka sigi i ka kutuba lamɛn, ka dugawu lamɛn. Waati dɔrɔn don a y'a di Allah subhanahu wa ta'ala faamu Ala ka d'a ma. A tannan ani a laban, o ye jumɛn? N'o de y'an ɲɛsinnen filɛ seli min ma, ko seliba, an kana minɛ k'a don ninnu kɛ Ala sɔsɔ don ani Ala kuta don ani bantarako don ani manamanako don ani concert organisé don. An kana don ninnu minɛ k'a ko o don ye, ani ka don ninnu minɛ ka jɛnɛya ani gulɔmin k'o ladaga denmisɛnninw ye. An kana don ninnu kɛ o don sugu ye. Ka d'a kan e dutigi, ni e ye juru bɔ denmisɛnnin bɛɛ sen na seli su k'u ka t'u yala, i ye jɛnɛya ladaga u ye wa, walima i m'a ladaga? I ye gulɔmin ladaga u ye wa, walima i m'a ladaga? O tɛ a kɛcogo ye. Nin don ninnu, Ala kosuma don de don ani Ala wale ɲuman don, o don de don. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'a don yira an na, Ala k'a kosuma, Ala k'a nɔgɔya an ye. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلواتكم يرحمكم الله. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.